Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baman Andre. Koro bona fola. Cheka fugna nyumani madobi de. Madobi ya. Itu madobi de wode kani. Tumbe ina agla misna kara abna kella de dongo de bina fuglando. Aya magala da fo. Ina agli bina kella de o. Ko fa nyumati bla de. Fo njugo de bla. Fenyumati bla fenyugo bla. Amna tuka do ni chunjum. Voilà. Comme schéma de abasin lo. Ou ben era ma fi madele ka fugula en kuna. Sikato lawo. Ko dege ni ko ni se parina. Wa amtana dondoni. Voilà, ba mun ko dege ni ko ni se parina. Oche. Oche. Ko dondoni. Ko jibido kola. Do kama ngwana tana dondoni. Agada dondoni. Amna tuka do so. Ka tuka namo ya kaba mine kaba amna tuka do dondoni tabarakallah ma fo bismillah o jaranye ko ambi kun o jaranye wati bi jogodi bo wati ami ala tanu ma ko ni joro lendu sabula ma chama srane do ko sobe sisa jamane kono o ga balaka ga chuwaye maledin chama anga siga nyongo soro ayo mais bamano ko silante sa bali oui tiens ma ala kelon ko komi latiga blay obike komi ganga mo soro bi soro isra na ma sra o kon bi soro ayo ko munti ke akeko ko akake nga yero soro wo fona bamano fu oui tiens komi tnanye fo akake ni ma ke avec kono gwane joro de ila kuma be nam ikasinga ke siekele no kare bi lafia urkan wa fa ko community nya kele ko nam ika ke ya se ki resro able ni ma ke ibe segane parce que ya kli be segane nam ibe to joro ni misila o wasa ki tangoma ako iba ke siekele ki resro ayo amba bujeni muye to ko bado kuma do ko che shite hali che fari ka ko janti ke kasuri mi ko fleshen kele ko cheshi to ke oche ma ni vita mable ni vita mi janto mi ko misiki ko Allah akbar mi ko fle okoro ni ibi kodo ke abla jinoti ke kono ni bi fen o fen mun ke namu adon folo mun ne bi se bo akula ko ni ni ke bisika wolo muna akodo do saka muyi nam ko flelin koroti doro yo feno kana buyi ko kabalila namu akweku yodi ni ebra tati tegi ko fle nam feno saka buyi ko kabalila sika dola ni fono mika ko keti ku keti ima fuyi jatemine adoro ni ma kuna ja kodo saka buyi ka ika kelen do kodo do saka kesa obi ka gelala sima urika afoko kofle kan ni bitama kofle kan jinote kono ni bi kula namu ka ko nyana bo ka useki kutoyi kofle tubarikalla ama kuma kalen fana be ko ma be ko do me ma be to iko ko do na de la ko bi to ma be to iko don ko do la ablo obike hakilati ko juga bo de fo ni hakilati ko jugu nam ko do la ka fo iba dongo sebe o kuma do ni mijija bisege cheni bulu yo ya fam wafo ma ko kelen to ga foko karsabse sonina ani soni karsabi obe cheni gele abe cheni gele sikatola ni bi se kula kujugo ibe ayere ba mine ibe fara ere do fara tula ya fam ni etise kula mo min tise komina o ti farati ti songa do farati makula law aywa abedda aka dunya bamna ni sebe aywa onga ni bise komina sin chama do ba ke ni hakilatike ka uwere labla akula kosebe sikatola ni yere labla komina ni bi jabe chen bulu wa fa ko defo ko ma se rasula chugo kana siga nuka mo kan nge janto farati makula bla ni bi ko ho minke ulu fait longue fana farati klonga farati bay ko asebe ya dai ya klonga ya dai ko ma ngo kololo bola wati mina isigno mo wato do urga mo gangi janto imi ko minke namu
able gele absi bola ka sima ni ma ke kanye aywa o kan fo wulu clone se be dai mo be gele absi bo jenotika ko bela sikatola toro be se bo jenotika ko bela kala se adama dema sikashitola o anga jantu ka donga foko ni ko minke ni yakini sebe nam ka a jatemine kanye ki janto ala kanye aka chala fe gela do be luti soro nga ni ya mine ni yere la bla chugo doyi ka monsieur Kola ka plunge mine ka kina fo misala tsaka chambulu abla nane o abe feridala o chen ala kan gisola amina bismillah ambe do nyuna biye jumaye sikatola ntamje kalo kletan ani nani soro samba fla ani mugani fla o fasirigo ko ne sewani ke fasiriga fo kono amna la frete fole mi ka sega ko bodo nyi fam ko e famel ka sega sura kula alhamdulillah mbada min le sor fasere ka fasiri ale ko di ajira ka fo bi ko jama faranyo ka babul dalendo mon place l'indépendance la ko jamana marabako ka welede do wasamba tu obesuka jamana do musuka ni sonko ajira chugumina sede o ka nyaklu hukumu kono mimi taliko nyakli kele no strategie la ko jamana chamambi no farafina ka nyamugo la mino ko mbala ka ka ni sonko ajira malika nyakli nunda min talige fasuka kuna fundi chugo ko wajibi do falenga do akula min talige samata sigola ko lu koni nyanjolo no sesa ngoso de la ablandan ngoso ala ka gisu torom ngom ala ka gisu goson torom mali turbin ala jajira ka fo nyakili ko munun taraka nyesi sida mali masida ni yuma fe hakili jaga bola ni soro ko do maba sinejara ale ko na jira ka foku feren de waldo bi kaba minu misika to am bogele en kono ablay aywa mimbi kaw Abdurrahman Diallo na le PACP ko mala selay ajira ka foku malidu mina seka uka fonyo konko hakila minu be no ka ulu black refe folo ne ko nyesi jamana ma foku amna malina seka ka barakala usra chukudi ni nyakili ngono kama ka onyi ngani fana ke affaire beaucoup membe talike professeur Umar Bouare na le soroko duma baye ajira ka foko seda o nyakili min taka nyesi maluma kuye marfati ura sinable l'indicateur du renouveau Imam Mahmoud Diko yi ajira ka wanyine malidon fe kwanga be ni wati gelen no kono wasaka jamana bo gele kono Alpha Blondy sekon dongo tiglam ko badu ale ko na ajira ka fa malidon se warma do ni gele no na c'est connaît la fin de kati sur Maliendo makare bare yoro sigiro to yi anga malien chamo be ko di wal yoro ali adama de ko maliendo adama do kabo banyangara kabo kedo obetara wajaru dro kare bare ayo sigiro kono waja asikatola kuma gacha membe talike Adam Diko ko ale ajira conseil de sécurité de l'ONU ka la jere sen fe ka foko malit nasika ke jendisibo ko keleke roy en songo ko seskom doka motor sen saba katakatani ko condition na dugum be wole ko basi ausa UNTM Union nationale de travail du Mali ko muna olu sawu jumene ya to olu balaka tuma France ko do wati la indicateur kemeka do fana franyo ko stratike nu na blay ko sia ami jamana ko la sa o syndicat ko la sa o jamana ko la o che o kanga ke voilà conseil national de nambo jugu bolo olu bu ko da gouvernement ko la tuguni awoni kenema jugu ni se soro lo ko fammi ozala anyere do am soro ka nyina bo voilà o yake jugu do fa o kay e conseil national de la société civile ko lu ko na jira ka fo nyakli mon ta ka nyishi maluma mabbe few ko jomana de belajili ka wuli ni wati ni ka ancien grom jama jafra ste gromado jugu sa go embargo a dimanche ranger l'indépendant
indépendant ala semaine jaga fo samba flani mwani kile kono ko mko kemeni biwulu flani kono ton kulu kone fatura salaba kasara senfe auzubillah ko imbe ulula o kala bamako yade de bamako dron la hawla wala quwwata bamako tadi ma batani nani ani ma keme kono ton bisa wani saba akulu egele asolo sila kan kasawo kisro kasara munun jogina o lui ablandan ako ino européenne ya jira ka fo ulu fona misonga nyakli do ta ka nyesi malima ani janvier kalon labanche o jento mak nyamogo ba Antonio Guterres ale kona jira ka fo malima rabo ka fereke ka kalata ke watu fo jamaye mi misika jama bisika so mima o kuka o fona la se mo ma o mi talike M5 konnana ulu kona jira ka fo ko sugar ko kala maiga ye kalata ko hakɛ min kan ka fara camancɛ fanga kan u y'a latigɛ ka sɔrɔ u ma olu ɲini kan o ma bɛn M5 mɔgɔw ma modèle Mali olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ donc hali ni dɔ bɛ fara camancɛ fanga kan k'u kana tɛmɛ kalo 9 kan olu ye fasodenw cɛla tɔnw ye minnu bɛ jateminɛ kɛ kalata ko siratigɛ la Ablaye tubaarikala informateur ni jɔn kunkolo bɛ bele bɛ Yakuba Katile kungolo do Ablaye a simentiya ka fɔ ko UEMOA fugulan fila b'a kunna fugulan kelen do d'accord jalamugu b'a kan na donc a kɛra fugulan fila ye awɔ ko fugulan o ye INTM ta ye jalamugu o ye fɛn ta ye conseil économique ta ye yan ka fugulan fila faamu sisan awɔ n y'a faamu ayiwa Yakuba Katile a simentiya ka fɔ ko UEMOA ni CEDEAO bɛ kɛlɛ min na ko yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ ko bilalen don ala de min bɛ tali kɛ transition ko in na modèle Mali ye fɔkafilɛ minnu kɛ u kɛn bɛ ka olu fana ɲɛfɔ Faransi pankurun ko min kuma fɔra ka bɔ Abidjan ka na Gao ko y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ma sariya sɔsɔ fiyewu n'o ye sanfɛboli sariyaw ye ko CEDEAO ye ɲakili minnu ta ko Faransi kɔni ye bala ka wolomali kɛ ka fisɛmanciya kɛ a ko siratigɛ la Imam Mahmud Dicko ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ɲakili ninnu tɛna se ka kɛ sababu ye ni k'a to Mali ka tunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a ko tɛna se ka kɛ min tali kɛ Patrice Talon Benin jamana ɲɛmɔgɔ ko cogo min na ale kɔni farala CEDEAO jamana tɔw kan ni ka Mali janfa u kɛn bɛ ka o dɔw fana ɲɛfɔ ni gɛlɛya in bɛɛ la ko sigi kelen do ka Algérie ka sɔrɔna do wuli ka jɔ do makɔnɔ n'o ye médiation ye Ablaye nin bɛɛ bɛ laban kuma de awɔ kuma de b'a ɲɛna a bɛ ɲɛna kuma bɛ nin bɛɛ de b'a Ablaye ka bɔ ko Faduɲɛ Burama n'a ka kobaw ko sirakɔrɔ Migitana ko bantu kɔni bina cɛ dɔ ka yen nɔ k'a ka moto minɛ la k'a ka ni telefɔni a n'a bolokɔnɔ wari ka tila ka mugu ci a la Ablaye min bɛ tali kɛ Bafula bɛ dugu min bɛ wele ko Bambuk ko yen nɔ dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko Seko a ka kɔɲɔ kɛlɛ dɔgɔkun kelen jate o kɔ ko Sekoba a tɛna kɛ Sekuba ye Sise ko ale kɔni taara a yɛrɛ gulon juru la Ablaye a fatulen yɛrɛ o cogo la yɛrɛ faga su o tɛ mɔnɛ bɔ tiɲɛna kuma ka ca min bɛ tali kɛ Keɲeba dugu min bɛ wele ko Kurufi ko kɔlɔsilikɛla yɔrɔ kɔlɔsila dɔ ye mugu ci ndama baarakɛla dɔ la yen nɔ musolaka don ko Nikene Karaba min bɛ tali kɛ yɔrɔ Bafula bɛ dugu min bɛ wele ko GDB ko dɔw ka ɲɔfuru kɔni jɛnnen hectare 3 jate Ablaye dan sɔgɔmada ne kunnafoni teliw ɲini tubaarikala n y'o minɛ Bamanan Dore an ni Faransi tɛ kɛlɛ la wa Faransi de tun ma mara wa an tun tɛ Faransi bolo de la wa ka kɛ Faransi sago ye ka mara ni jago fanga ye u b'a fɔ colonisation en 1946 ka taa 50 la an yɛrɛ wulila an ko sisan jɔnya juru an digilan na a kan ka hɔrɔnya d'an ma mais o ma bɛn Faransi ma hali bi donc Faransi y'an mara waati min na an bɛ Faransi bolo Faransi y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kulu fila ye Afrique occidentale française jamana 8 Afrique équatoriale française k'u mara k'u kɛ jamana ye k'an mara ɲɔgɔn fɛ mais waati min na an yɛrɛ de ko sisan Faransi an bɛ muruti an m'an yɛrɛ ka hɔrɔnya ta a dɔw yɛrɛ kow la par exemple Modibo Keïta
ale ko ale ni Sénégal ale Burkina ni Dahomey ko amanga indépendance ta ka bɔ France la mais an bɛ to ɲɔgɔn kan ka jamana kelen dilan a France ko ye faratiyama depuis o waati France ko cɛ ninnu kɔni jaw sɔmina an y'u kalan ja n'an ma fɛrɛ kɛ k'u lajɛ ko n'u muru t'an bolo a ti ɲa o hakili ɲuman de b'u la comme an y'u mara an y'u fara ɲɔgɔn kan k'u mara olu b'a fɛ ka bɔ an bolo mais ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛn depuis o waati France ma sɔn donc an ka jamana naani ye ɲɔgɔn ye Sénégal Burkina actuel Burkina u b'a fɔ Haute-Volta Bénin u b'a fɔ Dahomey Soudan français Mali ani Sénégal olu ye ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye maa 44 ko les délégués u sigila ka ɲɛ ko bon sisan ko France ko indépendance bɛ se ka sɔrɔ an ka kɛ kulu kɛlɛ ye fanga kɛlɛ an ka France sɛgɛrɛ k'a fɔ a kan ka indépendance d'a ma an ma naani an bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ fédération ka kɛ jamana belebeleba kelen ye an bɛ constitution kelen sigi ka kɛ dirige ko gouvernement kelen sigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u taara Sénégal 14 janvier au 17 janvier jamana naani ni u ka 40 sigira Sénégal ka délégation ɲɛmaa tun ye Léopold Senghor ye Mali ka délégation ɲɛmaa ye Mahamana Alassane Haidara ye Bénin ta ye Sylvestre Dande Maurice Yamego ye Burkina ta ye olu de sigira u b'a fɛ ka kɛ cogo min na jamana naani ka ɲɔgɔn cogo min na ko constitution ko dilan u ko bɛɛ bɛ se k'i ka faso la a bɛ taa aw ka parlement la k'a fɔ anw sɔnna ka ratifier an bɛ fédération ɲini ɲɔgɔn fɛ olu ko sigi dɔrɔn France donna u cɛ tuguni France taara Côte d'Ivoire masakɛ fɛ ko ne ɲɛ bɛ ninnu na ne ninnu fara ɲɔgɔn kan e ma ye ka jamana kaɲi ka tɛmɛ u bɛɛ kan sisan u bɛɛ bɛ taa fɛn san fɛ ne ninnu fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn u bɛ se k'i tɛmɛ la donc i kana sɔn ka fara ɲɔgɔn kan donc kuma in na u y'u kɔlɔlɔ suruku donc u kan ka segin waati min na k'u bolo nɔ bara papier la Haute-Volta ni bɛna ko ayi an tɛ an sɔnna an bɔra tuguni a man kun minɛ k'anw tɛ k'anw bɔra la donc a tɔɔrɔ jumɛn Sénégal ni Mali Sénégal ni Mali ko hali ninnu bɔra la an kɔni fila an bɛ fara ɲɔgɔn kan an fara ɲɔgɔn kan ka fédération kɛ ka Modibo kɛ président ye ka Mamadou Dia kɛ vice président ye ka Léopold Senghor kɛ président de l'Assemblée ye ka gouvernement sigi maa 8 o Sénégal naani Soudan naani an ko an bɛ baara daminɛ ko faba bɛ kɛ Sénégal Dakar ye Modibo bɛ taa sigi an ye baara daminɛ o fana ma bɛn tubabu ma u ye jukɔrɔ baara kɛ ka Léopold Senghor kunkolo yɛlɛma ale fana Sénégal donc fédération cira o b'a fɔ coup d'état ma kɛ Sénégal coup d'état kɛra dɛ Modibo fɔlɔ de ma minɛ Modibo minɛ ka Soumaré minɛ ka Modibo minɛ fédération générale ka minɛ ka Modibo minɛ coup d'état olu ko o fana t'a la tuguni olu fana y'u ka indépendance ta u yɛrɛ ma donc Modibo segira ka na yan Modibo comme a kɛra tan comme an y'a ɲini an ka kɛ kelen maa ma sɔn ne fana y'an yɛrɛ ta donc anw y'an yɛrɛ ta o cogo la ka kɛ Mali ye Mali b'a ye bi janfama daminɛ bi o kɛlɛ ma daminɛ bi depuis indépendance ta waati tubabu ma sɔn an ka kɛ ŋaniya kelen ka fara ɲɔgɔn kɛ fanga kelen o ka bɔ fana waati an sigi maintenant farafin de m'o faamu o farafin kelen mun ye CEDEAO France b'u ko sisan ka fara ɲɔgɔn ka Mali ɲangi ne ma hakili t'u la alors que jamana farafina jamana bɛɛ la Mali an ka jamana ɲɔgɔn t'u la an ka président tun t'i la ka fasodenya farafin k'a fara ɲɔgɔn kan panafricanisme tun t'u la an ka constitution fɔlɔ an ka sariya sunba fɔlɔ Modibo y'a da la ko farafin ka kelenya kosɔn ka fara ɲɔgɔn kosɔn hali ni Mali fan kelen Mali yɛrɛ bɛɛ bɛ don a la a bɛ don a la o sɛbɛnnen hali sisan a b'an ka sariyaw la a sɛbɛnnen don hali sisan a sɛbɛnnen don voilà donc farafin ka sigi ɲɔgɔn kan kɛ ɲɔgɔn kan a réunion si ma kɛ Mali tɛ yɔrɔ min na Ghana Guinée Mali b'a la fédération du Mali b'a la création de l'OIA Mali b'a l'OIA Union africaine moi CEDEAO Union africaine la charte de l'Union africaine c'est Modibo de a rédigé Modibo ni Togo président de Kanga a rédigé Kouto au révisé là Togo président est coup d'état kala premier coup d'état en Afrique Modibo est à l'avant allez reclin ka belle banque à ta douma à 1963 Moko ya kala ko fin doko en sona o mo fo mo to lo Modibo ya révisé kelen ka laban ka be ka laban ka ta douma ka kala ujena ko en sona la charte de l'Union africaine est rédigée par Modibo mais l'autre Asara Kasro Modibo de à laban ka ta a présenté ou le fait en 63
m'a fait en 63 Modibo de président Folo Moussera Keneka tellement Kaila Kangania Bakono. Allez des présidents Folo. Ça va donc Horania sur campagne sur avion. Kadola, Kata Mauritanie présenta Ulidada Katana et Kasigi. Mais c'est à l'avion Tamboulou. Avion Tamboulou. C'est ça. Jamana Chite, président Ba Chite, Moumananga Jamana Mourou Matayomina Mali donné au Germina. Attends, il y a le fouet. Ça va drôle. Lorsqu'on a fait les non-alignés, Moribo Nidoko, Moribo ko évita Amérique président fait Katakuma, ko Sécoutour évita Russe président fait Katakuma. Nous tuons Farafinia tout Bonyani Hornia tout Bukono. Farafin était quelqu'un qui a fait un soro au Tumbaco, mais tu vas vous montrer depuis au Watini, Anga Franjonga, Kona Franjonga au Manloué. Debo Wati Fana France, Nissi Jamfrana Jamana Mali Jamfa. Voilà. O Jamfa Madame Nabi, you from Roko Haglitula. Voilà. Au Makame Dore, Ijara. Jité. Abba.